jamana finitigilakaw ni seli kibaruya minnu bɛna yira aw la bi a bakuruba bɛɛ lajɛlen bɛna boli k'a dɔn 20 janvier ɲɛnamali hukumu kan an ka jamana kɔnɔna la kunungo a baaraw ɲɛnamana jamana ɲɛma Ibrahim Boubacar Keita ale ɲɛna katikaw ka sɔrɔdasi jabala la min y'an ka kibaruya ɲininaw tun bɛ min bɔr'o la a bɛn'o lajɛ bi don kibaru kɔnɔna la n'an bɔra yen fana min ye sɔrɔdasiw kɔkɔrɔ don ni hukumu kɔnɔna la Usmani Sherifu Madani Ayidara ni ale Haut Conseil Islamique ɲɛma ye ale ni jɛkulu dɔw ye kɛnɛba dɔ sigi kunungo o hukumu kɔnɔna la n'an bɔra yen an bɛ taa segukaw fɛ yen nin waati na kibaruya gini minnu bɛ yen olu bɛna kɛ bakurubaw ye bi walasa ka aw kunnafoni Mali kɔnɔ a n'a kɔ kan a y'aw danse. Neuf TV jabarani filɛbagaw Mali kɔnɔ Mali kɔ kan aw ni su a y'aw danse ka an filɛ nin waati na hali bi an bɛ aw fo ko ɲuman dɔn o timinanja kosɔn n y'a fɔ kibaruyaw bakurubaw la sisan min ye kununko ale tun ye tɛnɛn ye janvier kalo tile 2020 an ka jamana fantan ani naani bɛɛ lajɛlen fɛ k'a daminɛ san 1961 ka n'a bila san 2020 na o ye san 59 ye an ka wolomasiri tabɔ n'o ye Mali cɛfini tabɔ olu kɔni ye u ka yɛrɛma hɔrɔnya sɔrɔ wa doni bicɛw bɛ lakana baara la jamanadenw ani u bolofɛnw min bɛ tali kɛ san o san u cogoyala don n'o ye u ka san yɛlɛma seli ale bɛ ɲɛnamaya janvier kalo tile 20 an ka jamana kɔnɔna la i n'a fɔ san tɔw la kunungo a baara ɲɛnamayana Mali fan bɛɛ lajɛlen fɛ laadalako la jamana ɲɛma ale bɛ taa kɛnɛ kan la min ye kunungo a taara katikaw fɛ yen ka fara jamana maaba caman kan ani finitigilakaw ka taa min ye 20 janvier baaraw ɲɛnamayali sabati ye nɔ a kow tɛmɛcogo jumɛn k'a daminɛ sɔgɔma fɔ kana se baaraw kuncɛyɔrɔ ma Bakari Kɔnɛ ka fara Aminata Daɲɔn sɔrɔdasi fini tun b'olu la kunu a n'a sabaraba ka fara Jatalan kan olu tun bɛ kati kan sɔrɔdasi jabala la u nana ni min ye o filɛ aw ye. I n'a fɔ laadala Mali armée sigili sen kan o sanyɛlɛmaw bɛ ɲɛnamaya katikaw fɛ yen nɔ o dagayɔrɔ mun bɛ yen o yɔrɔ fara jamana tɛ minnu bɔra fan bɛɛ ka daminɛ minisiriw députéw gouverneurs préfets maires finitigiw yɛrɛw fo ka taa se maa gansan wɛrɛw ma cɛ fara muso ka denmisɛnnin fara maakɔrɔba kan ninnu bɛɛ lajɛlen tun bɛ nin kɛnɛ in kan an ka jamanakuntigi dolen kɔfɛ kɛnɛ in kɔnɔna na a bisimilala jama fɛ a sɔrɔla ka taa yiriburu fleur bila an ka finitigi minnu tanyana olu tɔgɔla kaburu kan. O tɛmɛlen kɔ ka bɔ yen sangani kelen bɔɲɔgɔnko kɛra ka tasibila kɛ ka ɲɛsin an ka finitigi minnu tora kɛlɛ la olu ma k'aw ladɔnniya k'a fɔ ko finitigi fɛn o fɛn bɛ an ka jamana kɔnɔna na o maa dɔw kelen-kelenna bɛɛ taamana kɛnɛ in kan n'o bɛ wele ko défilew k'a daminɛ ancien combattant prytanée maaw eaux et forêts garde nationale gendarmerie génie militaire armée de l'air fo ka taa se armée de terre ma bere rougiw ani bere vertw forsati maaw armée ka farikolo ɲɛnajɛ maaw fana tun bɛ kɛnɛ in kan. Ka fara o kan kɛlɛkɛ bolimafɛn mobili kura minnu nana minnu blindelen don dɔgɔkun tɛmɛlen na olu fana yirala maaw la ka tila tuguni ka armée ka fanfare n'o ye u ka fɔlikɛ jɛkulu ye k'olu fana ka fɔliw kɛ ka yira maaw la. Sɔmi kɛnɛ in ka kun cɛ jamanakuntigi donna kɛlɛkɛ mobili ninnu kɔnɔna na k'a boli ka munumunu ka na i jɔ ka aw ladɔnniya k'a fɔ ko jamanakuntigi y'a ka nisɔndiya yira ka tila ka dugawudon kɛ ka ɲɛsin an ka armée ma. Tabarikala a tɛmɛna ni tɛmɛcogo in na katikaw fɛ yen sɔrɔdasiya ka di kɛrɛnkɛrɛnnen ɲana ni maaw y'u tɛgɛ fara ɲɔgɔn kan ka sɔrɔdasiw dɛmɛ nin bɛ maa nisɔndiya nin bɛ maa caman muguri an ka cɛfiniw bɛ ka taama minɛnw bɛ ka taama ala ka u lakana a kɛnɛ kana na jamanakuntigi min ye Mali finitigi fɔlɔ yɛrɛ ye n'o ye Ibrahim Boubacar Keita a ye dantigɛli kɛ dantigɛ mun kɔnɔ maa caman yɛrɛ misimisi bonyana kosɛbɛ ka sabu kɛ IBK ka dantigɛw ye a ye min sɔrɔ ka fɔ an ka kunnafonidilaw y'a ko kɛnɛ kan an ka jɛ k'o lajɛ. Ala subhanahu wa ta'ala foyi tɛ sama ni hɛrɛ tɛ an ŋaniya y'o fɔ Ala subhanahu wa ta'ala b'a dɔn ne bɛ n da n bɛ wuli n'a ye
Mali bɛ dusu la tulipa ne ma to la mais ala bɛ min dɔn don o don ala bɛ yɛlɛ bila o de kan depuis bana n ko Mali n ko maa kana kɛ Ibrim fɛ mais kɛ Mali fɛ i kana i janto Ibrim ka koso la o adamaden de don ni ala ka ko don min na min kɛ o bɛ kɛ o mais tant que o ma kɛ an ka sɔn ala ta ma an ka sɔn maliyɛnw ta ma an ka sɔn Mali ma an ka kɛ Mali fɛ an ka k'an yɛrɛ fɛ an ka k'an yɛrɛ jugu ye an kana kɛ n gɛrɛ ye donc n ye min ye yan nɔ bi Allahu akbar alhamdulilayi alhamdulilayi rabbil alamin n ye min ye yan bi a ye nimisi wasa kosɛbɛ k'a dɔn an denw bɛ taa kɛlɛkɛyɔrɔ la bi u lakaranen don u bɛ fɛn kɔnɔ u bɛ mansin kɔnɔ min b'u ni lakara o tun ye fɛn ye a gɛlɛn ma dɛ nka a ma ban dɛ nin y'a daminɛ de ye fo an ka camanba de sɔrɔ ka yɔrɔ fa an ka kɛlɛkɛlaw ka taa kɛlɛkɛyɔrɔ la ka segin ka na an ka u yanjuro fɔ o de bɛ n dusu la ala ko nɔgɔya ye ala b'a nɔgɔya ye fana bɛɛ ka dugawu kɛ maa maa bɛ Mali fɛ bɛɛ ka dugawu kɛ an ka ko dɔ fana to an hakili la maa minnu bɛ na ka bɔ yɔrɔ la k'an dɛmɛ an jugu tɛ dɛ minnu denw bɛ na ka sa an ka jamana kan an ninnu de don donc maa minnu bɛ bamanankanw fɔ bamanankanw fɔ k'a fɔ maliyɛnw kunkolo yɛlɛma k'a fɔ ninnu olu y'an jugu de olu de ye Mali jugu ye olu de ye Mali jugu ye politique nata kan man kan ka mɔgɔ bila ka fɛn bɛɛ kɛ sisan ala ɲɛ kɛ jamana fɛ jamanadenw bonya jamanadenw ka bonya foyi tɛ nin na o manankolonka tɛ jamana bonya ye mais k'u kɔ d'u la c'est-à-dire k'an k'u kɛlɛ min na u bɛ kɛlɛ ten ni ala sɔnna a ma dɔ kɛra n bɛ ɲini fɛti in an bɛɛ ka an nisɔndiya an bɛɛ ka an ŋaniya ɲuman sin an ka Mali armée ma ka Mali armée den bɛɛ fo n y'a ɲini n ko bi ne bɛ sɔrɔdasi ɲɛmɔgɔw an bɛ dumuni kɛ kuluba mais o tɛ ne bɔ n ko sɔrɔdasi kan bɛɛ ka fɛn dɔ bɔ ka di an den bɛ ka dumuni kɛ bi bɛɛ k'u hakili sigi k'a dɔn su ni tile u fa hakili b'u la. Min ye jamana ɲɛma IBK ale yɛrɛ ka dantigɛw ye ale min yɛrɛ ye jamana finitigila ka gale ye ni an bɔra Kati an bɛ taa Segu Sikɔrɔ ani Bansa do ka aw ladɔnniya k'a fɔ sɔrɔdasi jabala min bɛ ni o ye Amadu Seku Tali ye ale fana sɔrɔdasiw ye min ye 20 janvier a ɲanamaya ye bonya ani karama kɔnɔ min yɛrɛ kɛnɛ kana na ye jamana ɲɛma ka lasigiden n'o ye marabolo ɲɛma inspecteur général Birɛmu Sisogo baara nu ɲɛmaya kuma ale bolo ka fara Segu yɛrɛ marakafo ɲɛma ni o ye maire Nuhu Jara ye ka se sɔrɔdasi tɔ bɛɛ lajɛlen ma Segu fana 20 janvier ɲanamaya na cogo di kununko an ka ɲɛma daw ma I n'a fɔ an ka jamana fan dɔw fɛ Segukaw ka sɔrɔdasi jabala kan Amadu Seku Tali kunungo ale ye sɔrɔdasiw ka ɲanamayali baara bɛɛ lajɛlen sabati 20 janvier hokumu kɔnɔna la laadala kilew ni jama bisimilaw bɛɛ lajɛlen tɛmɛnen kɔ min ye Segu marabolo ɲɛma inspecteur général Birɛmu Sisogo ka fara yɛrɛmarakafo ɲɛma Nuhu Jara kan olu bɛna bisimilali baaraw bɛ sɔrɔ ka kuncɛ min ye laadala kilew bɛ kɛ ni o ye ka yirifeere dɔw da ka kɛ taasibila ye ka ɲɛsin an ka cɛden minnu ni bira faso lakana na o baaraw kuncɛlen kɔfɛ min ye gouverneur bɛ yaala a bɛ sɔrɔdasi jamakulu bɛɛ lajɛlen ka foli kɛ ni ka sɔrɔ ka kuma di commandant de zone filanan min bɛ Segukaw fɛ yen n'o ye commandant Danbele ale bɛna dantigɛli kɛ sɔrɔdasi bɛɛ lajɛlen cɔ a la. En ce jour béni où nous célébrons le 59e anniversaire de la création de l'armée malienne. Ni don barikama ye n'o ye Mali golomasirilen tabaw ka sanyɛlɛma seli tako 59nan ɲɛnajɛ ye I n'a fɔ a bɛ kɛ kɔrɔlen cogoya min na an minnu ye kɛlɛcɛ ɲɛmaw ye an nisɔndiyalen bɛ badabada foli bila ka taa u ma nin kɛnɛ in kan aw ye baara minnu kɛ ani girinkajɔ minnu kɛ san kuru kara kɔnɔna na an b'a fɔ o la n'i ko jɔnni kunnandi I b'a fɔ I sababu ɲuman ni sababu bɛɛ sɔrɔla maa min na n'o ye Modibo Keyita ye an bɛ taasibila kɛ ka taa président Modibo Keyita yɔrɔ nin kɛnɛ in kan hakilina jiginna Mali golomasirilen tabaw ka daminɛ kabini san 1959 waati ni a Mali kun bɛ wele ko Sudan ani Senegal farala ɲɔgɔn kan waasa ka fédération du Mali sigi sen kan
San 1961 janvier kalo tile 20 président Modibo y'a ɲini Faransi fɛ u ka kɛlɛcɛ minnu tora Mali dugukolo kan k'u ka taa. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ ni wale in de kɛra don min kɛra Mali ka goloma sirilen tabaw ka yɛlɛma hɔrɔnya don ye, wa an b'o de kɛnɛ kan bi. An sɛwale an'an kun kɔrɔtalen b'an ka kɛlɛcɛw fo. 20 janvier tabiyaba dɔ ye défilé n'o y'an ka finitigilakaw ka taama ye ka jira jamanadenw na, wa o baaraw sabatira ni dandigɛw kɔfɛ k'a daminɛ finitigilaka minnu bɛ yen ni o ye armée de terre, armée de l'air, transmission, protection civile, ji ni kungo lakanabaw, gendarmew, gardiw, ka taa se an ka kɛlɛkɛcɛkɔrɔ minnu bɛ sɛgɛnna fiɲɛbɔ la olu n'a ɲɔgɔnna caman u bɛɛ lajɛlen tɛmɛna ni tɛmɛcogo in na i n'a fɔ aw ɲɛ b'a la cogoya min na. O baaraw bɛɛ lajɛlen sabatilen kɔfɛ min ye jamana yɛrɛ ka lasigidenba min bɛ yen ni o ye gouverneur ye, ale yɛrɛ y'a ka nisɔndiya jira kosɛbɛ ka weleda kɛ ka ɲɛsin an ka finitigilakaw tɔbɔtɔli ko ma ani u dɛmɛni. Nin taama ninnu baaraw bɛɛ lajɛlen kɔfɛ Segu yɛrɛmarakafo ɲɛmaa ni o ye monsieur le maire Banuhu Jara ye, ale yɛrɛ ye ɲɛfɔli kɛ ka nisɔndiya jira kosɛbɛ kɛnɛ in kannan la. An ka monsieur le maire lamɛn. N'i y'a ye an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ basigi bɛ na an bɛ an da ka sunɔgɔ ala ni an ka cɛfini tabaw k'a ye o san 59 o de ye nin ye ko o labɛn ko kɛ ne ka commune kɔnɔ hali basi yɛrɛ ma bɔ a la, o de nisɔndiya kosɛbɛ ka d'a kan an ka cɛfini tabaw foyi tɛ an bolo k'a bonya u ma. An bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ an ka wolomasiri tabaw ka nin sanyɛlɛma ɲɛnajɛ 59nan segukaw ta kɛra sabatiliba ye, sabula a baara bɛɛ lajɛlen kɛra nimisiwasa kɔnɔ, wa min ye finitigilakaw yɛrɛ somaw ye u y'u ka nisɔndiya jira kosɛbɛ k'a fɔ olu yɛrɛ b'a la ka se wa jamana ɲɛmaaw bɛ ka wulikajɔ min kɛ olu finitigilakaw n'u somaw ye. Tabarikala bamananw b'a fɔ ko zirafara karila ale bɛ tolen de ta hali bi Segu kɔnɔ yani an ka bɔ yen. An bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ 20 janvier ɲɛnamali hukumu kɔnɔna la min ye Segu yɛrɛmarakafo mɛrɛba n'o ye Nuhu Jara, ale ni a ka conseil kankɔrɔ sigiw bɛɛ lajɛlen farala ɲɔgɔn kan k'u hakilinaw kɛ kelen ye ni ka se ka balo caman n'o ye malo tɔnnu ani dɛmɛw ye ka ɲɛsin finitigilaka minnu bɛ yen ni u ntanyana jamana lakanani hukumu kɔnɔ. Olu soma minnu ye falatɔw ye, olu muso minnu bɛ yen n'u ye filiyabatɔw ye, u balima minnu bɛ yen n'olu ye balimantanyaw bɛɛ lajɛlen sɔrɔ. Dɛmɛ bɛ se ka don olu ma darɔ dumuni dun fɛn la cogoya min na u ye balo ninnu ti ka kɛ ni o hukumu kannan ye. A kɛnɛ kannan na an ka kibaruya ɲinaw ye min sɔrɔ o balo din fana kan 20 janvier hukumu kɔnɔ an ka jɛ k'a lajɛ. Bamananw ni kuma donsow b'a fɔ ko fɛn dicogo a n'a bɛ di ni ŋaniya min ye k'o nafa ka bon ka tɛmɛ fɛn dita yɛrɛ hakɛ kan. Ka kɛ n'o talen nin ye segukaw ka yɛrɛmarakafo ɲɛma ani a ka conseil jɛrɛ jɛkulu farala ɲɔgɔn kan ka ŋaniya jiraba kɛ 20 janvier in hukumu kɔnɔ ka ɲɛsin finitigilaka minnu tanyana olu somaw ma. O de kama min ye an ka sigida dɛmɛ jɛkulu min bɛ yen n'o ye service de développement local ye, u ye balo camanbaden ta ka lase u ma u k'a kɛ dɛmɛ ye ka ɲɛsin sɔrɔdasi minnu ni bira olu somaw ma. A ko in kɛra nisɔndiyakoba ye Segu 20 janvier ɲɛnamali hukumu kɔnɔ. Maa min kɛra sababu ye ka dɛmɛ in yɛrɛ kɛ ni o ye monsieur le maire, ale yɛrɛ bɛ ɲɛfɔli k'a ɲɛ hakilina mun y'u bila a la. Conseil communal ka hakilila di ka ɲɛsin an ka cɛfini tabaw ma ka d'a kan u bɛ baara min na a dɔnnen don Mali bɛɛ fɛ, kɛrɛnkɛrɛnma u sigilen don anw min fɛ yan nɔ an b'a dɔn su ani tile u bɛ gɛlɛya kɔnɔna na. A dɔn gɛlɛya minnu b'u sɔrɔ a cɛ ka ɲi baaraya kɔnɔna na an ka se k'an sen u dɛmɛ, nin ye dɛmɛ de ka ɲɛsin u ma walasa a ka dɔn k'a fɔ u bɛ sigi la u ni mɔgɔw bɛ sigi la an bɛ maaya jɛ la. U ka fête de ye bi ye k'u dɛmɛ k'a fɔ nin de y'an se ye a ka dɔgɔ, nka bamananw ko a ka dɔgɔ o de bɛ jɛ tiɲɛ, tɔni 2 a ka dɔgɔ nka a ka dɔgɔ de bɛ jɛ tiɲɛ. Nka an ye nin kɛ a ka dɔn ko fɛn yɛrɛ tɛ nka ŋaniya de don, u k'a ta ka taa o cogo la ka di an ka banbaatɔw ka famille k'u ma. Bamananw ko bonya bɛ mande bonyamasegin bɛ mande. Nin dɛmɛ min taara ka ɲɛsin kankɔnɔmaw ma k'an muso jɛrɛ jɛkulu ka ɲɛma n'o ye Yayi Jara ye, ale fana y'a ka nisɔndiya ni tanunikanw kɛ kosɛbɛ ka kɛ ni nin wale ye. A ko nin ye jigisigiko ye olu yɛrɛ fɛ, an k'a lamɛn. O dɛmɛ in a bɛ ne nisɔndiya parce que a b'a jira n na k'a dɔn surasi minnu n'u bɛ sa faso ye u tɛ sa u kelen ye, donc a b'a jira n na k'a fɔ fana faamaw hakili bɛ u ka denbaya la u kɔfɛ, donc a bɛ mɔgɔ jigi sigi. An ka dasumunsumuliw kɔnɔ finitigilaka caman y'a jira k'a fɔ ni nin ɲɔgɔnnaw bɛ to ka kɛ u ye hali n'a ma olu ni kisi a b'u la ɲagari kosɛbɛ k'a dɔn k'a fɔ u bɛ baara la fasoden mun lakanani ye ko bɛɛ lajɛlen hakili bɛ o la. O de hukumu kɔnɔ wele bilalen de bɛɛ ma mun bɛ se ka dɛmɛ mun kɛ jamana finitigilakaw ye, bɛɛ k'i jɔ i jɔniyɔrɔ la waasa laɲiniw ka mafa.
Segu Yiramara kafo banu jarani y'ale ka hakilina ye min kanuna kosɛbɛ Segu a duguden ani ka dɔ tɛmɛbaatɔ bɛɛ lajɛlen fɛ a ka cɛsiri n'a ka wuli ka jɔ la. N'an bɔra Segu an bɛ segin ka na Bamako yan nɔ. N y'a fɔ kibaruyaw bakurubaw la fana k'a fɔ an ka diinɛ ɲɛmaa min bɛ n'o ye Haut Conseil Islamique Mali silamɛtɔ ɲɛmaaba Seydi Usmani Sherifu Madani Haidara ale ni jɛkulu FNADCT olu y'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma n'o ye Fédération nationale des assistants pour la décentralisation du développement des collectivités territoriales ka se ka kɛnɛba dɔ sigi kunungo kɛnɛ min bɛ n'a sigira monument de l'indépendance la kun ye ka an ka sɔrɔdasiw kɔkɔrɔ don kosɛbɛ hali bi n'a ka bi k'a jira k'a fɔ u bɛ kɛlɛ dangan na u bɛ saya ni balo dancɛ la nka jamanadenw m'u kɔkɔrɔ u ka jɛ k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma hali bi n'a ka bi an ka wolomasiri tabaw bɛ se ka senkɔrɔma don ka se ka se sɔrɔ ka laɲagari u ka baaraw kɔnɔna la kɛnɛ kan anw ka kibaruya ɲinina Awa Adama Kulibali ka fara Baɲɔ Jɛnɛpo kan olu tun bɛ Haidara kɛrɛfɛ a ko la min bɔra a la an ka jɛ k'a lajɛ. Ni ɲɔgɔn belebele min kɛra kunungo FNADCT maaw fɛ a kun tun tɛ dɔ wɛrɛ ye kɔkɔrɔmadon kɔ ka ɲɛsin jamana finitigilakaw bɛɛ ma k'a ta polisiw, gardiw, gendarmew, protection civile maaw fo ka taa se kɛlɛkɛfini tabaw ma. Bamananw ko dalena ko kun tɛ di kuntigi kɔ. Hamani Ture lajɛ in labɛnba jɛkulu ɲɛmaa don a ye dakuru ɲɛ damadama sɔrɔ ni k'o fɔ an ye. Nin de ye Mali ye fɛn o fɛn bɛ kɛrɛfɛ an k'o dabila bi an ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ ka kɛ ba kelen ye ka kɛ fa kelen ye aw ni ce aw ni baraji an balimaw kuma foyi tɛ ne fɛ bi wasa kɔ la Fédération nationale des associations pour la décentralisation et le développement des collectivités territoriales an ma foyi ɲini Mali kɔnɔ fo k'an balimaw dɛmɛ k'an balakaw dɛmɛ ka association dɛmɛ Mali kɔnɔ o de ye anw ye bi an bi an balimacɛ Sherifu Madani Haidara an b'a baarakɛɲɔgɔnw fo olu de y'an wasa bi Ala ni an balimacɛ Usmani Sherifu Madani Haidara sababu la o tuma aw ni ce aw ni baraji. Sigi in denfaya tun talen bɛ ni k'a di a Seydi Usmani Sherifu Madani Haidara ma ni ale ye Haut Conseil Islamique ɲɛmaa ye a ye mun sɔrɔ ka fɔ an ye an ka ɲɛmada o fɛ. Ala folen kɔ an solilen kɔ an ka kira kan sallallahu alaihi wasallam an bɛ aw fo a bɛɛ dabɔra min kama aw ni an bɛɛ jɛlen don a la n'o ye an ka sɔrɔdasiw sitɛnini ye an ka marifatigiw k'a ta polisiw la ka se gendarmew ma ka se garde républicains ma ka se sapeurs-pompiers mɔgɔw ma a bɛɛ lajɛlen fini bi maa o maa k'an na Mali la yan u k'a dɔn an ye nin jɛkulu in fara ɲɔgɔn kan u k'a dɔn Mali bɛɛ b'u kɔfɛ Mali cɛ n'a muso a denmisɛn n'a maakɔrɔba maa o maa b'i yɛrɛ fɛ n'i b'i faso fɛ finitigiw k'a dɔn Mali bɛɛ b'u kɔ nin kumakan in Serpan n'a ka jɛkulu y'a labɛn Haut Conseil Islamique farala an kan leader religieux farala an kan Mali silamɛtɔn 100,000 a bɛɛ ko ni an nana an k'a fɔ u faralen bɛ an kan ka tugu an ka sɔrɔdasiw kɔ k'u dɛmɛ n'an ni ye k'u dɛmɛ n'an ka nafolo ye fɛn o fɛn bɛ se ka u se an pɛrɛlen don ni Ala sɔnna finitigiw k'a dɔn an b'u kɔfɛ. O tɛmɛnen kɔ sifinakaw ka jɛkulu min sigilen don farafina jamanakuntigiw dɛmɛli ma u ka baaraw la u ye waleɲumandɔn sɛbɛn di FNADCT ni Haut Conseil Islamique ɲɛmaaw ma u ka cɛsiriw la Maliko la. Aw b'a kalama k'a fɔ ko jamana ɲɛmaaw bɛ nin don kɛrɛnkɛrɛnnen la ɲɛnamaya kosɛbɛ nka o ma Mali minisiri fɔlɔ bali ka ye nin kɛnɛ in kan ni ka kuma jamana tɔgɔ la a ka kumaw lasera sigi in la ɲɛnamayabaga fɛ. Ka dusukura don an ka sɔrɔdasiw la ka dɔ fara u ka cɛsiri kan an ka jamana seleke naani bɛɛ lajɛlen na walasa ka se ka kisi o sabati n'Ala sɔnna ma olu sigira jamanaden bɛɛ lajɛlen de kama ni olu diinɛ kuntigiw kɛrɛnkɛrɛnnenya Sherifu Usmani Madani Haidara ani maa wɛrɛ fɛn o fɛn n'u sera ni degun ni gɛlɛya fɛn o fɛn ye olu faamaw ma u seko ye fɛn o fɛn ye u bɛ se ka o wulikajɔw kɛ.
akilina jigina ka ladɔnniya k'a fɔ ko kunun tun ye seli ye min tun bɛ Mali kɛlɛkɛminan tabaw ka san 59 de jira. A y'a ye k'a fɔ jamana kɔnɔdenw bɔra i n'a fɔ kɔnɔkulu kana u lakanabaw kɔkɔrɔma don ni k'u fo u ka cɛsiri la Mali ye. Nansaraw ko u ka dalen dɔ la ko n'i kelen bɛ taama la k'i bɛ taa teliya la ko nka n'aw ka ca aw bɛ taa yɔrɔ jan. A y'a faamu nin kuma in kɔnɔ ko maliden bɛɛ kan k'i bolo di ɲɔgɔn ma cɛsiri baara la ko barisa Mali mago bɛ o de la an bɛ wagati min na i n'a fɔ bi o tun ye lajɛ in labɛnbaw ka laɲini ye. A ko filɛ minisiri ɲɛma dɔgɔtɔrɔ Bubu Sise a dantigɛ bɛɛ kɛra ale yɛrɛ sigilen ɲɛna o kuma bɛɛ k'i jigiyɔrɔ fin o kɛnɛ kan hali bi an ma aw ladɔnniya k'a fɔ an ka kunnafonidilaw y'u ka kuma galama tɛngu jamanaden caman na minnu ye laɲagariliw ni duwawudon kɛ kosɛbɛ ka ɲɛsin an ka wolomasiri tabaw ma hakilina damadɔ min sɔrɔla ka an ka jatalaw fɛ o fana filɛ aw ye. Finitigilakaw ka foli ni ka koɲumanlɔn a bɛ ka taa olu ma ni ka ye an bɛ sinɔgɔ olu ye barika ko an bɛ sinɔgɔ finitigilaka ninnu ala ka barika d'u ma jugo b'o la ala ko bɛɛ mɛn ko d'u ma. B'a dɔn k'a fɔ an ka finitigilaka u jɔyɔrɔ ka bon an ka faso kɔnɔna na an b'a dɔn u bɛ lakana de sabati an ka Mali kɔrɔ Tilebi Bani ani Baba donc bi ye 20 janvier ye an bɛ foli de kɛ k'a ɲɛsin an ka finitigiw bɛɛ lajɛlen ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan mɔgɔ mɔgɔ bɛ ko fini b'i la ko tenue b'i la an bɛ duwawu fana kɛ don o don hali bi ala k'an ka finitigilakaw lakana minnu tora kɛlɛdaga la minnu tora faso kungo la an bɛ duwawu de kɛ ala ka lahara sɔn sumaw ye ala k'u bangebagaw sɔn suma hali bi ni minnu b'a fɛ ka fini ta u kana décourager ni minnu b'a fɛ ka fini ta u k'u yɛrɛ di faso de ɲɔgɔn tɛ faso ye faso de ye. Ne b'a deli ala de fɛ finitigilakaw ala k'u kisi ala k'u tanga ne bɛ duwawu de kɛ yarabi ama u bɛ siran mun ɲɛ ala k'u kisi a ma mais n b'a ɲini population fɛ u k'u dɛmɛ ni kɛlɛkɛminɛnw ye u k'u dɛmɛ n'u bolo wɔsiw ye bolofɛnw ye u k'u dɛmɛ ni duwawu ni barika ye an taw ni walitaw ala ka kisi ni tanga k'u bɛɛ lajɛlen ye. Awa Adama Kulibali ni tun ye ale ka wuli ka jɔ ye n'an bɔra ninnu bɛɛ lajɛlen na k'aw ladɔnniya kibaruyaw kɔnɔ k'a fɔ baara bolo kura dɔ kundonni kɛra bi sɔgɔmada in na an ka jamana cakɛda min ɲɛsilen don jamana ka yɛrɛmarakafo koɲɛw farali ma ɲɔgɔn na n'o ye marabolokow ye baara bolo kura in cogoya ye ama pari ye bi sɔgɔmada in na min ye o baaraw kundonna minisiri min ɲɛsinnen don jamana ka maraboloko ni mara cɛma bɔli ma o ka lasigiden kɛrɛnkɛrɛnnen ɲanaya min bɛ tali kɛ a kɛnɛ kana na o ko nin bɛna kɛ hakili jagabɔ ye mara cɛma bɔli koɲɛw bɛ se ka sabati cogo ɲuman na cogoya min na i n'a fɔ Fadimata Sidibe ale ni Umaru Tarawele olu b'a ɲɛfɔ an ɲɛna cogoya min na. Sigi kɛra baara daminɛ in kama walasa ka fangasigiso baara lawaleya Faransi ni Mali ŋanaw ye kuma falen kɛ o kan. Marabolo ɲɛmɔgɔ tun bɛ kɛnɛ kan a ye ɲɛfɔli k'an ye u ka baara in kan. An ye projet dɔ sigi sen kan o projet kun ye ka an ka élu a fɔ min ma kan an ka jamana ye mɔgɔ minnu ta maire kunda ani président de région ninnu président de cercle ninnu kunda ka u kalan ye mun ye k'u faamuya u ka baara la jango baara in ka se ka kɛ a ka se ka nafa se an ka jamanadenw ma. An ka service da minnu bɛ yen a fɔ ko service technique o mɔgɔ damadɔ de sugantila ka na u kalan décentralisation yɛrɛ a kɛcogo a kɛwale ani décentralisation kɛra jamana minnu na u y'a kɛ cogo min na u ye fɛɛrɛ jumɛnw sɔrɔ a ye nafa jumɛn dɔ s'u ma an fana bɛna lajɛ an bɛ min dɔn o ye tiɲɛ ye mais an bɛna lajɛ jamana tɔw minnu fana b'o politique kɛ an bɛ se ka mun sɔrɔ olu fana fɛ yen k'o fara an ka dɔnniya kan jango an ka se ka an ka jamana yiriwa. Walasa nin baara in ka kɛ fɛn sabatilen ye musaka caman de bɔra o ko la. An bɛna dɔɔni min sɔrɔ a la o de ka ca ni a musaka ye n'i y'a musaka ta a bɛ taa miliyɔn 800 ɲɔgɔnna de la o tɛ wariba ye o mais an bɛ taa mɔgɔ minnu ɲini ka na an kalan parce que a bɛ se ka kɛ sisan fɛɛrɛ don an tun bɛ se k'a fɔ ko an bɛ mɔgɔ ta ka taa n'u ye Faransi ou ka taa n'u ye jamana wɛrɛ ka taa kalan kɛ mais n'i y'o ta o musaka ka ca an ko an b'a yɛlɛma an bɛ mɔgɔw bɔ yen ka na n'o ye yan o la an ka jamana an bɛ minnu kalan yan o bɛ caya o ye fɛɛrɛ ye donc wari bɛ se ka dɔgɔya mais n'i ye fɛɛrɛ sɔrɔ fɛɛrɛ min ka ɲi i bɛ se ka tɔnɔba sɔrɔ a la ka sɔrɔ i ma wariba bɔ. Baara in kɛra kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka bɛn ni keleya sabati Mali kɔnɔ.
N'an bɔra ye kibaruyaw bɛ ka se kuncɛyɔrɔ la ka aw ladɔnniya k'a fɔ Seko ni Dɔnko ale bunakun kan kɛnɛba dɔ sigira jumadon an ka jamana faaba kɔnɔ an da layikaw fɛ place kan na min bɛ tali kɛ ɲɔgɔn kunbɛn baara la ni o ye festival africain d'images virtuelles ani artistique Seko ni Dɔnko jako bunakun kan n'u ko a ma Faiva ale ye kɛnɛw ɲɛnamaya na min yɛrɛ kɛnɛ kana la maa caman tun bɛ minnu ye Seko ni Dɔnko tigilamɔgɔ ani jako yɛrɛ lɔnbagalajiw olu kɔni b'a fɛ ja yɛrɛ sababu la ka tɔgɔmaserew ni bilasirali ɲɛta baara caman sabati hakilina ninnu talen don olu kuma Seko ni Dɔnko bɛ se ka yakubaya ka du bɛrɛ la an ka jamana kɔnɔ cogoya min na kuma tɛmɛ Aminata Daɲɔn ani Bakari Kɔnɛ olu tun bɛ 9TV bɛ kɛnɛ bɛɛ kan wa nin kɛnɛ in kan fana u tun bɛ u nana ni min ye an ka jɛ k'o lajɛ. Nin y'a tago kɔnɔntɔnnan ye Festival Faiva n'ale dabɔlen don ka ɲɛsin jatala bɛɛ lajɛlen ma jamana kɔnɔna na denmisɛnnin fara maakɔrɔba kan Seko ni Dɔnko mun b'u la ja ta hokumu kɔnɔna na ka se ka o yira diɲɛmaa la. Festival Faiva ça veut dire Festival africain d'images virtuelles artistiques o kɔrɔ de jadilalaw ni jabɔlaw ni desekɛlaw ni peintres ni olu bɛɛ ka festival de don bon ani festival de musique carrément o tɛ kelen ye mais quand on dit festival toujours il y a la musique ka yira jama la mɔgɔ minnu bɛ dessin kɛ bien n'a fɔra an fɛ yen k'i ye desekɛla ye mɔgɔ b'a desekɛla gansan bon gansan tɛ i bɛ dessin dɔrɔn lajɛ o dɔrɔn tɛ mais message dɔ de bɛ dessin ninnu kɔnɔna na kumakan de don fɛn mun de don mɔgɔw k'a faamu. Labɛn caman de kɛra nin festival in kɛcogo ɲuman kama sabula ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔnya kɛnɛ de don Seko ni Dɔnko wɛrɛw kɛnɛ don n'o ye dɔn ni dɔnkiliw ani fɔlisenw fo ka taa se jaw yirali la kɔrɔ bɛ ja minnu kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen na. Fɛn caman de b'a la kɔntuw b'a la tulonkɛ caman b'a la. An ka Seko ni Dɔnko minisiri ale ka ciden tun bɛ kɛnɛ kan a ye bonyamasegin foliw kɛ minisiri tɔgɔ la. Parce que nin ye festival min ye n'i y'a san 9nan de u bɛ nin festival kɛ et a festival bɛ a bɛ ka ɲɛci min lase an ka Dɔnko ni Seko ma ministère de la culture de b'o dɔn donc ni o festival bɛ kɛ a wajibiyalen don an kana sen jɔ o festival kɛnɛ kan donc ka bonyamasegin k'u ma u bɛ ka na promotion min kɛ an ka culture promotion min kɛ ka na foli ni barikada bila u ye o de y'a to an sera yan kɛnɛ kan bi. Groupe Walaha maaw ye dɛmɛ kɛrɛnkɛrɛnlen kɛ ka ɲɛsin festival in ma u ka ɲɛmaa tun bɛ kɛnɛ kan a ye walawalali kɛ dɛmɛ ninnu kan ka tila ka ɲɛfɔli kɛ u ka jɛkulu ye baarakura minnu boloda. Mali kɔnɔ ya bibi na Dɔnko ni Seko okumu kɔnɔna na an ka jeunes caman bɛ yen nɔ Dɔnko ni Seko bɛ minnu na numérique ni image tagabolo la donc Faiva b'a permettre u ka yira diɲɛ na u bɛ se fɛn jumɛn na donc an ka contribution ye min ye an ye groupe Walaha ye n'i ko bibi na groupe Walaha bɛɛ b'a dɔn donc an ka baara ye ja filmeli ani numérique ye donc an y'an ka festival n'a bɛ fɔ o ma ko ciné ado donc au kɔrɔ cinéma porté à dos parce que l'idée yɛrɛ ye min ye ça veut dire que a ma se jeunes k'u sigi tuguni ka matériel baw kɔnɔ bɛ ka minɛn baw kɔnɔ pour que ka se ka cinéma kɛ i n'i ka saga dɔ ta dɔrɔn ka caméra kelen bila a kɔnɔ ka pied bila a kɔnɔ i bɛ se ka taa diɲɛ fan bɛɛ i b'i promener i b'i ka festival kɛ i ka cinéma kɛ donc ciné porté à dos donc an nana fara festival Faiva kan ka nin festival in kɛ parce que je pense que yɔrɔ dɔ la an bɛɛ ka laɲini ye kelen la o laɲini ye jumɛn ye ka se ka Mali denmisɛnninw ka baarakɛnɔ yira diɲɛ bɛɛ la donc du coup groupe Walaha la an ka point fort ye numérique ye ani son ni fɛn donc an y'a essayer minɛn minnu b'an bolo kɔrɔ an y'o fara Faiva kan ani fɛn minnu b'an bolo pour que festival in bɛ se ka ɲɛ. Faiva sigira sen kan kabini san 2009 a hakilina ɲuman bɔra Centre Solaire d'Afrique de la wa ɲinɛta ye musaka bɛɛ bɔra GIZ de kunna. Bamananw ni kuma dɔnnaw b'a fɔ ko n'i ye loyer ye baganmaraba la ko sotigiya ko b'a kɔnɔ o bɛ cogo min na kunnafonidila fana ka waati bɛɛ kɛ kunnafonidi ye a n'a kɛ i k'a dɔn k'a fɔ ni Jabaranin kati min n'o y'a programme ye o bɛɛ lajɛlen minɛli bɛ e kelen kɔnɔ kuma waati min kalifara aw na an ka kunnafoni di aw ma o waati sera a kuncɛyɔrɔ la an nisɔndiyalen y'a lase aw ma ka sabu kɛ wolomasiri tabaw ka seli an b'o hukumu kɔnɔ an bɛɛ bi sunɔgɔ fo an bɛ gɔrɔn dɔ o kuma a sababu ɲuman ye dɔw bɛ k'an lakana an b'u fo k'u tanu u ka baara la jamana faamaw k'a ɲini u fɛ hali bi u seko n'u damayira u k'a kɛ waasa finitigilakaw bɛ se ka laɲagari u ka galabu sɔrɔ u ka baara kɔnɔna la ni Ala sɔnna sini nin waati kelen na kibaruya kuraw bɛ bɔ 9TV to a la aw ni ce a k'an bɛn waati wɛrɛ.